بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة زاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبادي تفشر في الله جباو كشي على تاي هنا على تاي بركة على تاي على كوديان كلنجلنا بلا جلما. كن زامبوغو ستي جمع مصري ache ana muso yo kan soja ano kan nyagalira ala kira ka bangini na namba fama ko maulidun nabawi uye wole bla islame bela jele maninga wole bla nga wajulu kala kangara uma sayyida maryam alayhi bla siralu ke kenen ka anga janga nya madawfe asile men ni sodia keneka andu sku kamine yira yorote ala ambolo katemeni kene bele ba nunu dogonata munani kene bele ba kene ndambira kata chero ma chemi nyogonte jinawla anyogonte melekawla anyogonte panfeuna anyogonte fofeuna chemi ni Allah subhanahu wa ta'ala ko ni kerengere wanda nima Aminata dele Abdullah dele Abdul Muttalib modelo Wahab model kodo Kilab model kodo Mudrikata model kodo Adnana model kodo Abbas del kodo Hamza del kodo Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ma chemi nyogonda few ni kene mi sigira ale koso o kene nyogote no kene mbonyara kene bele balu ni kene ma bonya kene bele balu muna adama de fɛn fɛn min bɛ a bɛ lasago fɛn min kɔnɔ a bɛ valeur sɔrɔ n'a lasago fɛn de ye o la an b'a ye k'a fɔ k'an bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ an bɛ rawda de la rawda sharifa fi madinatil munawwara an filɛ o de la 15 ans kuya yana an ka bɔ nin misiriba in da la yana an ka wuli ka bɔ nin kaare in na yan nɔ maludu minɛn bɛɛ lajɛlen ka cɛ yan nɔ tɔgɔ de ye ko rawda alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam a dalen bɛ madinatul munawwara a dalen bɛ yɔrɔ min na a bɛ fɔ ye yɔrɔ de ma ko rawda sharifa ni bɛ fɛ ka ziyara kɛ i bɛ taa rawda la ni ma rawda sɔrɔ ka taa dun Allah subhanahu wa ta'ala ye alakira valeur bila diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na i sigira yɔrɔ alakira kosɔn yen nɔ ye rawda ye i sigira yɔrɔ ka taa sidi miiri bila ka taa kira ma ka kira ka kanu yira a bɛ fɔ yɔrɔ ma ko rawda wa o sigiyɔrɔ bɛ jate ziyara kɛ yɔrɔ de ye o tuma mawludu ka nisɔndiya ni kira bangeli ye sababu ɲuman bangeli min n'ale tun tɛ fosi tun tɛ yen Ahmad al-Bashir ala y'o siga bɔ an na a ko man yabtaghi ghayra islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin ko ni maa o maa jarabira diinɛ wɛrɛ la ka diinɛ wɛrɛ kanu k'a fɔ i bɛ baara kɛ o diinɛ de kɔnɔ i ni ala ka surunya ɲɔgɔn na k'i daliba masa bato o diinɛ de kɔnɔ walasa i ka kunnandiya sɔrɔ i ka sara ɲuman sɔrɔ sini ni alijinɛ donni ye ala k'o tɛ diinɛ foyi la Mustafa nalen kɔ ni silamɛya diinɛ ye fo n'a kɛra silamɛya diinɛ ye ko ni maa o maa ye diinɛ wɛrɛ ta k'i b'ale ala ɲini o kɔnɔ i bɛ fɔ ale ala kɔ kiyama jɔ do sara di do k'o tigi tɛgɛ lankolon do o tuma nin ye alakira bonya de ye nin ye alakira ka diinɛ ye nin y'a bonya n'a sankɔrɔta de ye diinɛ ye diinɛ bɛɛ datugu wa ni cɛba ye cɛ bɛɛ lajɛlen datugu o la an b'ale ka kɛnɛ belebeleba kan mawludu kɛnɛ ka nisɔndiya n'a bangeli ye o ka kan n'a tun ma bange a tɛ ci an ma wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin o hinɛ min fɔra danfɛn bɛɛ lajɛlen ala ko danfɛn o danfɛn n'ale y'a da a ye Mustafa ci hinɛ y'a bɛɛ ye o n'i y'a min cira i nana de zuhuruhu rahma ale de bangeli kɛnɛ kan o kɛra nɛɛma ye o kɛra hinɛ ye dan tɛ hinɛ min na dan tɛ nɛɛma min na o la an b'o kɛnɛ bɛrɛ ba in kan n karamɔgɔ ka yafa ɲini karamɔgɔw fɛ o kɔfɛ k'a fɔ n karamɔgɔ ɲɛna a n'a ka kanu k'a fɔ alhamdulilayi rabbil alamina an bɛ zuriyaya to zuriyaliw bolo kalanden do a bɛ k'a timinandiya kalanden do a b'a la k'a cɛsiri kalanden do a ka diinɛ kanu b'a la a ye fitinin min kala karamɔgɔw bolo a b'o lase ni kɔnɔnajɛya ye o la ka foli bila an karamɔgɔ ma Sherif Usman Marane ko an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ɲinan a ye ɲɔgɔn ye kɛ ni mawludukɛla bɛɛ ye k'a jira an na k'a fɔ k'an ka bɔ ka silamɛya yɛrɛ de k'an k'o yira sa dɛ mɔgɔw la k'an ka ɲɔgɔn ka guloki k'an cɛli dabila k'an ka ɲɔgɔn ka guloki k'an cɛli dabila ɲɔgɔn ka guloki k'an fara k'an k'o dabila k'an ka yɛrɛ jiraba in dabila an ka yɛrɛ ɲɛfɔba in dabila alakira Muhamadu de ye yira fɛn ye alakira Muhamadu de ye ɲɛfɔ fɛn ye cɛ min ye sanu dingɛ ye n'a dingɛ bɛ ka taa fɔ dugumakolo tata sara la n'i ye dingɛ in sen cogo o cogo i bɛ dan i ka hakɛ la n'i kun tununna ka kuntunu wɛrɛ fara a kan n'i ma bɔ dingɛ in kɔnɔ
dibi fiye bɛ tigɛ i la i bɛ sa ye o kɔrɔ ye di maa si tɛ se ka Mustafa dɔn ka se a dan na o cɛ ba in an bɛ dɔɔni min dɔn a la k'an b'o ɲɛfɔ fo a jugu k'a dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko nin de ye kira fɔlɔ ye nin de ye kira laban ye wal awwal wal akhir k'an ka bɔ ka kira yira a ka hinɛ a n'a ka magari a n'a ka yafa a n'a ka magoto a y'o min k'a ka sinsin bere a ka jogo ɲumanya a y'o min ta k'o jira Kuresiw la k'o yira Magankaw la k'o yira Madinakaw la k'o yira diɲɛ bɛɛ lajɛlen na ko silamɛw k'a lajɛ k'an ka dɔ fɔ o kan jɔn de ye Muhamadu ye man huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɲininkali belebele bɛɛ bɛ dɔɔni fɔ a la wa bɛɛ ta ye tiɲɛ ye k'a tɔba to kɔfɛ Mustafa n'i bɛ fɛ k'ale dɔn huwa nabi rahma ale de ye hinɛ nabi ɲuman ye ni hinɛ bɔra ko min na kaban hɛrɛ tɛ yen ni hinɛ banna an bɛ ɲɔgɔn faga ni hinɛ banna an bɛ ɲɔgɔn makutu tiɲɛ ni hinɛ banna an bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ ni hinɛ banna an bɛ ɲɔgɔn tɔɔrɔ ni hinɛ banna an bɛ ɲɔgɔn dabali adamadenya ka lafiya sɔrɔ ka kisi sɔrɔ ka wasa sɔrɔ ka sabati sɔrɔ ka baloko ɲuman sɔrɔ o tɛ kɛ abada ni hinɛ tɛ silamɛw a ye na an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka kira tun bɛ hinɛ a ye na an ka makari ɲɔgɔn na an ka kira tun bɛ makari furuɲɔgɔn a ye hinɛ ɲɔgɔn na Ala kama cɛw hinɛ i muso in na Ala kosɔn kalifa don a dir'i ma danaya kama jɔnya tɛ muso hinɛ i cɛ in na Ala kama i cɛsiri i ka kɛ hinɛbaga i ka kɛ ba ye furu kɔnɔ i cɛ ani wolodenw ye sinjimaw a ye na an ka hinɛ ɲɔgɔn na Ala kama an ka sinji tugu Mustafa nana ni hinɛ ye ale yɛrɛ de tɔgɔ ko hinɛ Ala ka hinɛ a da sɔgɔlen don a ye tile di jɔn ma Mustafa fɔ cogo wɛrɛ la i ye Ala ka hinɛ so yɛrɛ o de ye Ahmada ye sallallahu alaihi wasallam miftahu rahma miftahu janna huwa Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ala ka tile a ka hinɛ bɔdaw tile Mustafa don Ala ka hinɛ o ye Mustafa ye wa a ka alijinɛ tile o ye Ahmada ye sinjiw balimaw a ye na an ka hinɛ ɲɔgɔn na mawulukɛlaw an minnu ma an bɛ Alakira nɔfɛ an ka hinɛ ta an k'a bara an ka sow kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw a ye na an ka hinɛ kɔmɔgɔw la quartier ɲɛmɔgɔw a ye na an ka hinɛ kɔmɔgɔw la baarakɛla bɛ min bolo so kɔnɔ hinɛ i ka baarakɛden in na i k'a dɔn fɛn o fɛn min ka bon belebele dɔ b'a sanfɛ n'o de ye Alahu ye jalla wa ala n'a hinɛna ɲɔgɔn na siga t'a la an bɛ Ala ka hinɛ sɔrɔ kira sallallahu alaihi wasallam don dɔ a ye sahabaw ɲininka ko yala u bɛ Ala ka hinɛ fɛ wa sahabaw y'a jaabi k'olu mago tɛ foyi la ka tɛmɛ Ala ka hinɛ kan anw bɛ Ala ka hinɛ fɛ Ahmada Ahidu anw bɛ hinɛ fɛ Fatimata bintu fa anw bɛ hinɛ fɛ Ibrahima Cini fa Ala ka hinɛ o ka d'anw ye ni fɛn bɛɛ Rasulu ko baasi t'a la hinɛ in sɔrɔ man go hinɛ in bɛ yen anw de kosɔn nka a bɛ sɔrɔ ni fɛn min ye n bɛna o sati fɔ aw ɲɛna dɛ a ye mun de f'u ɲɛna a ko irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama aw minnu bɛ dugu ma a ye hinɛ ɲɔgɔn na siga t'a la masa min b'aw sanfɛ ni fanga ye a bɛna hinɛ aw la ɔ ni hinɛ banna ni ɲɔgɔn cɛ lafiya tɛ sɔrɔ ni hinɛ banna ni ɲɔgɔn cɛ silamɛya tɔgɔ bɛ k'an bolo tɔgɔ ye gansan ye mɛ a tɛ kɛ silamɛ ɲuman ye hinɛ baliya ye dusukun ja makari bɔra adamadenw na an ye ɲɔgɔn sɛdenni faga an mago bɔra ɲɔgɔn na duw kɔnɔ an ye ɲɔgɔn labila cɛ mago bɔra muso la kɔnɔya 5 kɔnɔya 10 kɔfɛ a y'a wele tribunal la ka furu sa hinɛ baliya don hinɛ banna anw ni ɲɔgɔn cɛ an taara ɲɔgɔn dabali hinɛ banna anw silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ an ye ɲɔgɔn kɔrɔfɔ alimami ma bonya kɔrɔfɔli ma an suselibaga karamɔgɔkɛ ye waajuli kɛ a jogo ɲɛna cogo cogo escroc dɔ de filɛ kɛrɛfɛ ɲɛmɔgɔ dɔ de filɛ kɛrɛfɛ diinɛ dɔnbali dɔ de filɛ kɛrɛfɛ Alakira bonya dɔnbali dɔ de filɛ kɛrɛfɛ k'aw kana n'a ka nin waajuliba in lajɛ dɛ ko fɛn min nin b'a la nin b'a la k'ale b'a kalama k'ale bɛ nin dɔn kojugu ɔ nin dɔnni to yen k'i yɛrɛ dɔn kana maaw ɲini k'u dɔn i yɛrɛ ɲini k'i yɛrɛ dɔn jurumu min b'i la i k'a dama ka se Ala la i bɛ min kalama nin na o to yen i bɛ min kalama i yɛrɛ la Ala ye dugulen ka tɛmɛ i kan kasi su fɛ i ka Ala de la k'o dilan adamaden o adamaden n'Ala y'i da lebutɔ de y'i ye fo n'a kɛra cɛ kelen ye Aminata den ni Abdulayi den a fɔra ale de ma ko kɛmin Iklil o de y'a to an bɛ ka boli k'an dogo a kɔfɛ Mustafa de dafara dancogo la ka dafa jogo la ka dafa kɛwale la lebu tɛ Ahmada la abadan ɔ n'a bɔra o la sa e ni ne dɔɔnin bɛ an na
o ye adamadenya cogoya ye wa o dɔndɔnni min bɛ an na ka fara o belebeleba in kan ala ma ban an na dɛ ko ni an tuubira dɔrɔn ale Alahu Taala kɛlen bɛ ka dayɛlɛ ka bila an ye a bɛ yafa an ma babul tawba maftuhun fi kulli waqtin wa hin tuubi da yafa da hinɛ da ala ma sɔgɔ jɔnniw ɲɛ jurumu bonyana cogo o cogo a dayɛlɛlen don fili juguyara cogo o cogo a dayɛlɛlen don ala ko ale ka hinɛ o ka bon ni an ka jurumu ye o tuma an kana ɲɔgɔn mankutu tiɲɛ hinɛbaliya kama juguya kama hasidiya kama an ka kɛ ala jatigiya kosɔn cɛba min nana diinɛ belebele in di anw ma an ka kira jogow lajɛ an ka kira jogow lajɛ maa o maa n'i ye ala kira jogo ta kisi ani nɛɛma bɛ a ma seli ni su silamɛya don dɛ nka diɲɛ in kɔnɔ yan Alahu Taala bɛ bonya d'i ma ni jogo ɲɛna i bɛ bonya dɛ ni jogo ɲɛna i bɛ karama dɛ nka ni jogo tiɲɛna a tɔɔrɔ fɔlɔfɔlɔ b'i sɔrɔ diɲɛ na a tɛ lahara jahanɛmɛ don bali fiyewu o tuma la an k'a dɔn k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ale ka diinɛ ye diinɛ dafalen ye n'an sigira a ka kɛnɛ kan an k'a ka bonyaw dira an k'a ka karamaw dira o bonya yira n'o karama dira o de y'a to an bɛna tile k'an sigi karew kɔnɔ misiriw kɔnɔ ka salatu kɛ Mustafa kan alayhi salatu wasalam. Alhamdulillah an badenw ni ne kuncɛlen kɔfɛ i k'a dɔn buruda kalannaw nana ni ka na alakira majamukan caman fɔ minnu ni minnu tɛ kelen ye an ka jɛ an ka o dɔw seereya ɲɔgɔn fɛ. عزيز الدوالي بطل
يا سيدي يا رسولي لا يدعوك أنس على المشتاق أبدا وأنت أكرم من عفو ومستعيل وأنت أجود من سيل ومن مطر كنب دينك ممرود ومستعيل وأنت أنت لسانك في أزل وأنت جمال الكل في أزل وأنت روح جميع الكون سيدهم وأنت قوس الورى حسن ويا أملي وأنت كنز المنى وأنت نور الهدى وأنت شمس الضحى وأنت علي وأنت بدر الدجى وأنت زين الفتى وأنت إمام الكل في الأزل وأنت راء الهوى لزوج مالكنا يا بزام النبي عسيا بالرسل وأنت بارنا لا يغاث في عليه جواهر العاكف الأتينا وعلى أولي أنت المقدم أنت الشهد أنت لنا وأنت فخر الأولى من جملة الرسل وأنت خير جميع المؤمنين آية ناجية خالقي وأنت خير الوالي وله مجد والمصطفى ونقي يا شهيد مدينة قومي يا alhamdulillah an badenw buruda kala ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ I k'a dɔn u nana wajulu kɛnɛ yɛrɛ sigi bakɔrɔba jara ka bɔ segu ni ka fara Sheikh Amar jara kan olu ye laseli minnu kɛ an ka jɛ an ka ɲɛma da o fɛ الذي كيف كيف فلا يوصف بالكيفية بسم الله الذي كان قبل كون كان وهو الذي خلق كان والمكان وخلق كل كون بسم الله الذي يعلم ما كان وما يكون وما لا يكون وما لن يكون لو كان ما لن يكون كان يعلم كيف كان يكون بسم الله الذي لا يقال له متى ولا في أي مكان بسم الله الذي يعمل بالأسباب وبفقد الأسباب وبأيز الأسباب وهو رب الأسباب وأصلي وأسلم على طب القلوب وسر الوجود صاحب الشفاعة صاحب الصيف صاحب البراك فصيح اللسان مطهر الجنان رؤوف الرحيم أسد كيري سعد الله سعد الكلك علم الهدى رافع رتبي عز العربي صاحب الفرج المكي المدني القريشي الزمزمي التهامي محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحب الأخيار أمبر أسلامه angele ka angal fasiti ge alama aka ange shitane toroma kasoro ateni ngenenga nganya yina alafe shitane kuma baw ani shitane dinu ala ka angishi abbe jili toroma amin shitane misani jini oye kulushi yururu lawi
munun b'a fɔ an da y'an bo bara ye olu ye sitana misɛnninw ye o de to n y'a fɔ n ka wajulu bɛɛ jeli la n ko n'i ye den o den ye a kɛn bɛ ka kulusi yuruyuru a ma se kulusi den kelen kɔrɔ n'a nana a den ɲini furu la a ka n'a den d'a ma maa min ma se kulusi kɔrɔ fo ka t'o sɔrɔ se adamaden kɔrɔ kulusi yuruyurulaw o ka kuma ye jumɛn ye ne fa ne ba a y'a jigi bɔ ne kan ne tɛ se a kɔrɔ bilen dɛ sabu ka d'a kan ne ma se n ka kulusi kɔrɔ an y'a ɲini ala fɛ sitana denninw ani sitana kumabaw ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma o kɔfɛ an ma sinala tɔgɔ barikama ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi o ye ala ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi o ye ala ye ala min ye sankolo bila an sanfɛ k'a sɔrɔ ngulon ma ti a kɔrɔ an bɛ mun ye ala ko to kuranɛ kɔnɔ ko bi ghayri amadin tarawnaha Seydina Ali ko ala ko ngulon ma ti kabakolo kɔrɔ an bɛ min ye kuma ko ngulon ba kɔrɔ an tɛ min ye ɔhɔ ala kɛlen ka ko bi ghayri amadin tarawnaha a ko de b'a jira k'a fɔ ko dɔ bɛ yen anw tɛ min ye o tuma na ala min ye sankolo bila a sanfɛ ala ko ten ko farji basara hal tara min futurin e adamaden kafiri e min bana ala ka masaya ma kabakolo lajɛ bani o ye ala ka mariki ye faradati ala tidati ala n'o y'a sɔrɔ ko kabakolo ko siniwaw de y'a dilan walima japonɛw y'a dilan walima anglais y'a dilan walima faransɛw y'a dilan walima alimanw y'a dilan don dɔ la i tun b'a mɛn ko kɛnɛsɛn ko kabakolo tiɲɛna o t'a mɛn baarakɛla ɲini mariki siniwa tɛ mariki japonɛ tɛ mariki anglais tɛ mariki faransɛ tɛ mariki ala de don an bala tanu ka ala barikada ala min ye adamaden da ka kunkolo d'i ma ka to ka ɲɛ k'o la ka to o koroshe kunkolo zɛmɛ na ka nu k'o la ka to o koroshe kunkolo zɛmɛ na ka da k'o la ka to o koroshe kunkolo zɛmɛ na ka tulo fila k'i la ka to o koroshe kunkolo zɛmɛ na o tuma na a si ja tɛ kelen ye daji ka timi nunji ka kumu ɲɛji ka basi tulobo ka kunna masa min y'o kɛ o de ye ala ye an b'a sinɔrɔ tɔgɔ barikama ye arahmani ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen ala kɛmɛ ka hinɛ kɛmɛ da o hinɛ kɛmɛ ala kɛmɛ ka hinɛ kelen da k'o bila dugukolo sanfɛ pangama na taama ze kan fofondisi kan sin jugunna kan bɛɛ lajɛlen jɛ m'o hinɛ kelen la an bɛɛ arahimi o ye alijinɛ hinɛ ye bɛɛ lajɛlen sen di o la maa minnu y'a kɛ ala ye k'a fɔ ala ye k'a to ala ye ka sɔn ala ye e min disi gosi ko a tɛ kɛ sabalila ala kama e bɛ t'o hinɛ sɔrɔ alijinɛ kɔnɔ ala k'an bɛɛ don alijinɛ la o kɔfɛ an bɛ sɔli maki kan an bɛ sɔli madani kan an bɛ sɔli zamzami kan n'o ye alakira muhamadu ye alakira muhamadu min ni dɔw dɛsɛra k'a bonya fɔ tuma min na ala yɛrɛ a bonya fɔ wa innaka la ala khuluqin azimin ni daba min y'a f'i ye ko an kana an bɛ alakira bonya ka tɛmɛ bonya kan an b'a fɔ n ko ala yɛrɛ kabakoyara a la kosɛbɛ a ko muhamadu ko ne kalina ne ala kalina je te le jure ne ala ye n kali i jogo dafara ala kabakoyara maa min jogo la jeli bɛ fɛn dɔw la n'i ma ala kɛra dɔn naturalisa don marasibɔlaw b'o dɔn kosɛbɛ n'a dara mara min kan o bɛ cɛ ka bɔ yen o de ye alakira muhamadu ye n'i ma alakira dɔn alakira de ye gorobinɛ ye siga t'o la alakira ka gorobinɛya ti makiyaji kɛ ye alakira ka gorobinɛya ti kale da ye alakira ye gorobinɛ ye ala de ye alakira makiye ka sɔrɔ a ma porodi kɛ o de ye alakira muhamadu ye ala ye alakira ɲɛ fila kaleya ka sɔrɔ a ma kale da alakira de ye gorobinɛ ye alakira de bɛ gorobinɛw bɛɛ lajɛlen kɛ gorobinɛ ye o de y'a to alakira ko ten nɔ a ko ala ye fɛn fɛn da k'i cɛ ka ɲi ala y'a bɛɛ ka tiɲɛ fara ɲɔgɔn kan k'a tila fila ye ka tiɲɛ tilan ta ka di nabila yusufu ma o ye alakira muhamadu ɲininka ko ale ye tiɲɛ bɛɛ dafa jini na a ko ne muhamadu ale muhamadu ala ye tiɲɛ bɛɛ dafa ale alakira muhamadu de la o de y'a to alakira muhamadu ala ye alakira kɛ tɔgɔ caman ye alakira muhamadu ye cɛ kelen ye nka ala ye alakira tɔgɔ kɛ tɔgɔ caman ye n'i ma alakira muhamadu dɔn dugukolo kan alakira bɛ wele dugukolo fɛn ɲɛnamaw fɛ abudulu kadiri baji bɛ alakira wele abudulu muhayiminu kulu bɛ alakira wele abudulu kaliki alijinɛ b'a wele abudulu karimi muminu b'a wele abudulu rahimi sankolo b'a wele ko ahamada dugukolo b'a wele ko muhamadu jana b'a wele abudulu jabaru sitanaw b'a wele abudulu kaharu mɛlɛkɛw b'a wele abudulu majidu mɛlɛkɛ min kan ka larusi doni olu bɛ alakira wele abdul hamidu sauba awele abdul kudusu warabi awele abdul razaku o kuma na fenemo ba wele abdul qiyasu bago ba wele abdul mu'minu kono be alakira wele abdul ghafaru nabi mo be alakira wele abdul wahabu alakira wele kafir be ko muhammada
o ye alakira Muhamadu tɔɔrɔ ala ko kan'o tɔɔrɔ ko ma kɔrɔ ka kafira touché ma da kɔrɔ ka silamɛya banba ni ma alakira dɔn ala ye alakira wele alikuranɛ kɔnɔ ko Muhamadu alakira welela tawreta kɔnɔ al musaffahu alakira welela injila kɔnɔ taba alakira welela zaburu kɔnɔ al faruku alakira welela ibrahima ka kitabu kɔnɔ abdurrahmani alakira welela ala fɛ ataha wa yasi o de alakira Muhammadu ye ni ma alakira dɔn alakira yɛrɛ lasili asluhu alakira lasili adamiyun o ye adama kange o tuma na adama de kɛra alakira Muhammadu muru ye ni ma alakira dɔn jismuhu alakira farikolo turabiyu ala y'o kɛ bɔgɔ kange ni ma alakira dɔn lisanuhu alakira nɛ arabiyun o ye arabu kan ye ni ma alakira dɔn ainuhu alakira ɲɛkili fila kamariyu o dilala kalo la ni ma alakira Muhammadu dɔn jaddu hashimiyu alakira mɔkɛ hashimi ni ma alakira dɔn nasabuhu alakira danbe ismailiyu o ismaili ye ni ma alakira dɔn sha'anuhu alakira ka koɲɛ o kɔrɔtalen do ni ma alakira dɔn makamuhu ma'lumun alakira place dɔnnen do ni ma alakira dɔn kawluhu alakira ka kɔrɔfɔ makbulun o minɛnen do ni ma alakira dɔn nuruhu alakira nɔrɔ masururun o nisɔnjalen do ni ma alakira dɔn ta'atuhu alakira labatoli mansurun o dɛmɛnen do ni ma alakira dɔn ainuhu alakira ɲɛkili fila mabururun o ye ɲuman ye ni ma alakira dɔn mukalafatu alakira fɔngɔɲɔgɔnya maharumun o ye haramu ye ni ma alakira dɔn jidaluhu alakira sɔsɔli mamunun o balilen do ni ma alakira dɔn rasu ala ye alakira kunkolo dilan minal huda ka bɔ kanana wa wajuhu alakira ɲɛkili fila alakira ɲɛda mina rida o dilala jɛna wa hawajibuhu alakira ɲɛkongo mina tafakuri o dilala taasi la wa shabataihi alakira dawuru fila mina tasbihi o dilala subhanaye fɔ la ni ma alakira Muhamadu dɔn sha'anuhu alakira ka koɲɛ azimun o ka bon lisanuhu alakira nɛ sirikun o ye tiɲɛ ye asinanu alakira ɲi mina lu'ulu'i o dilala lu'ulu'u la ni ma alakira dɔn adaduhu alakira tugukan minal quwwati o dilala fanga na ni ma alakira dɔn rekuhu alakira daji min asalil janna o dilala aljinɛ dili la ni ma alakira dɔn anufu alakira nu mina zuhudi o dilala diɲɛ bani na ni ma alakira dɔn sadruhu alakira kwadisi minal hayayi o dilala maloya la ni ma alakira dɔn batnuhu alakira kɔnɔbara minal kanaati o dilala kaari la ni ma alakira dɔn famuhu alakira da minal hikmati o dilala kanana kodona ni ma alakira dɔn sharuhu alakira shi minal bahajati o dala cɛɲɛ ni ma alakira dɔn nafsu alakira yɛrɛ minal wara'i o dala ala sira yɛrɛ na ni ma alakira Muhamadu dɔn kalbuhu alakira dusuku minal rahmati o dala hinɛ na ni ma alakira dɔn unuku alakira kan minal tawadu'i o dala yɛrɛma jigina ni ma alakira dɔn lahamuhu alakira sogo min misigili janna o dala aljinɛ misiku la o tuma nin de ye alakira Muhamadu ye o alakira Muhamadu don dɔ la dɔw nana Seydina Ali nɔfɛ ko a ka alakira Muhamadu f'u ye maa min bɛ alakira dɔn diɲɛ bɛɛ ye o de ye Seydina Ali ye siga kana siga o la siga da ye siga ɲɛrɛla ye siga ɲɛrɛla kɔrɔ ye di tari nin ye ne ye siga tɛmɛ n'o kan maa min bɛ alakira dɔn ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan o de ye Seydina Ali ye maa min ka wusa diɲɛ bɛɛ ye k'a daminɛ Adama na ka na bila Nabila Isa la ka taa bila diɲɛ wuli la n'a ye bɔ alakira la maa min ka wusa diɲɛ bɛɛ ye o ye Seydina Ali ye wa anfusana wa anfusakum o y'o dalilu ye i yɛrɛ wele an b'an yɛrɛ wele alakira ye Seydina Ali wele ko nin ye ne yɛrɛ ye o y'a jira k'a fɔ ko a ka wusa diɲɛ bɛɛ ye afdalu min kullil anbiya bi sisna Muhammad n'a y'i bɔ alakira Muhamadu la Seydina Ali ka wusa diɲɛ bɛɛ ye dɔ nana Seydina Ali ɲininka n'i ma Seydina Ali dɔn n'a ni kafirikɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛ kan kɛnɛ kan i bɛ fɛn fila de ye n'i ma joli kɛnɛ ye i bɛ bo kɛnɛ ye o Seydina Ali Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad o Seydina Ali don dɔ la maa naani nana koli n'u ka bamuru ye Seydina Ali ye bamuru fosi o maa naani kɔfɛ a kɛlen ka bamuru fosi a ye ɲɛsin kelen ma a ye bamuru don o kɔnɔ o sara a pɛrɛnna kelen kunna o sara a ye kelen ta ka kelen bugu o fila bɛɛ sara o Seydina Ali o nana Seydina Ali ɲininka ko a ka alakira Muhamadu fɔ maa bɛ alakira dɔn wa Allahu akbar ala ko maa min ma Muhamadu maa tɛ dɔn ni ne tɛ maa tɛ ne yɛrɛ dɔn ni e tɛ maa t'a fila dɔn fɔ a fila maa tɛ alakira dɔn ni ala tɛ maa tɛ ala yɛrɛ dɔn
na alakira tɛ alakira ni ala maa t'u dɔ fu fila basa alakira Muhammadu ala ye fɛn min d'a ma ilma ma kana wa ma yakunu ala y'o di cɛ ma o de ye alakira Muhammadu Seydina Ali ko cogo di a ko alakira Muhammadu a ko n'i ma alakira dɔn a ko kana fakman mufakhama a ko alakira kun ye maa ba ye alakira ye cogo la alakira ye maa ba ye alakira da cogo la ni nana karamɔgɔ kulu cɛla jɛnɛ ye cani jalo ye o tɛ alakira t'o ye ni nana bɛɛ lajɛlen bi alakira dɔn maa min bi a dɔn maa min di a dɔn ni nana sigida la jamakulu cɛla i bɛ alakira ye i b'a dɔn mun ka ɲi ka tɛmɛ bɛɛ kan o de ye alakira ye min jɛmɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan o de ye alakira ye nɔrɔ min na ka tɛmɛ bɛɛ kan o de ye alakira ye min nisɔndiya ka tɛmɛ bɛɛ kan o de ye alakira ye min yɛrɛma jinɛw ka tɛmɛ bɛɛ kan o de ye alakira ye Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sayyidina Ali bala ka lakali ako yatala Allah wajhu ta'ala ala kamari laylatul badri ako ni alakira yi alakira nyira ku kebe ina fo kalto danani shu an ba shata yo fo ako kunna nakhitu wa nanzimul ibra fi al-layli bi dawi wajhi Fatima o ta alakira de alakira demso fata du Zahara an ba isha ko ako shufe nolu bala ku ka gari ka do misella na bora misella nu bina do ala hal yele man na so kono ko lu ba do fata du nyina norofe amba Fatima nyina do ko sebe yele me bola ne ya fo segu ngo aye alakira dan o mo kabako ya ka alakira dan ko sebe amba Fatima ay o mo kabako ya fata Zahara ay kira dan ayada no fly u dishu go shiga waso nyona alakira ko ne fa fata Zahara ko ne fa no fly fo jene fa waso jene fa fata Zahara ta je fata Zahara fa ko sala kira fa yi abala kira nyo yoro ako ni ma alakira Muhammadu don atu wala min al marbu'i alakira ka ja ka tema ce suruka awo wa aksara min al mushazzabi alakira ko suruka tema ce jaka ce jangulungala alakira ko suru yi ngani ku filmi ngala kana de alakira Muhammadu ma aka suru alakira matala aka ja alakira matala ni fini suru kana de alakira ma na ya don abi ja kana abi ama ni fini ja kana dama na ya don abi panga kenam fini yara ma ala bai ko sebe o de alakira Muhammadu yi ko mu amangu samai wallahi doga sabara sigile ga alakira do fana baka ni malakira Muhammadu don rajula azim alhamati alakira kungolo kungabu rajula shahari alakira kuzigi akunda kene do ni malakira don azhara launi alakira ma jemai walaysa bi abyad amhaki jema gwasa kunde de alakunga meka alakira maki kena bayadu mashuban bi humrati alakira ka jemaya blemaya kunyami mbe ala sahalal kadaini alaga tamanda ku nugu laysa bi tabilil wajhi alakira nyina ku manja wala bil mukalsabi bu musuruti gunde wasi al jabini alakira nya ku ngongol manedo asajal hawajiba ashugun dagene do sawabiga ka dagene min gane karne ka sura manyami yona ko sabe bainahuma irkum yudhul ghadab patasra ku me alakira tela na alakira ku dimina o ku lama ni malakira Muhammadu don akinele irnini anungala ku rotalidu lahu nurun ya aluhu norokum alakira nusabe o bi kebe ni malakira don kesa lihiyati alakira bonshi ku ngacha ada ajal aynini alakira nyekili ku ngapumba afi ma ku vinedu ajama ku jeme ni ma alakira don dali alfammi alakira da ku yiri waledu ni ma alakira don ashinaba ni fronje jikum alakira la mufallijal asnani alakira nyungu alasraledu ke anna unukahu ibriku fiddati ni alakira ngono yi ikuma fo kusanu jifle sigli Allah o kuma alakira Muhammadu da ka alakira ke gurubine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rajan min mawla al-jalil in kanat salam bimana an-najat. نجانا الله سبحانه وتعالى من عذاب الدنيا وعذاب الآخرة آمين. وإن كانت اسما من أسماء أبواب الجنة أدخلنا الله الجنة من باب السلام وبالله نستعين وهو نعم المعين آمين. أنك الفلي ألما ألمين تك الفتين كان يني ألفة
ala ka don ani shitane cɛ k'a ɲini ala fɛ ala ka don ani ni ka tiɲɛnimafɛn bɛɛ lajɛlen cɛ sabu kiraba muhamadu b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ko adamaden i ka diɲɛ bi tiɲɛ lahara bi tiɲɛ ni fɛn saba dɔ la kelen yɛrɛ boɲɛ ya rabbi ala ka n'an kɛ yɛrɛ boɲɛna ye filanan hasidiya ya rabbi ala ka hasidiya ko ka bɔ an dusukun na a sabanan o ye kaba n yɛrɛ la ye jɔnni kana kaba i yɛrɛ la kunungo kunta nutfa wa gadan takunu jifa kunungo k'e kun ye ji salasala ye sini i bɛ laban suya la i kana kaba i yɛrɛ la i ka sɔn ala ye ka ala dɔn ka segin ala ma jɔn kan ka ala ye i ka baara bɛɛ lajɛlen la sabu n'i y'i sigi k'i miiri ala ye min d'i ma an karamɔgɔ ko ten ala ye fari min di e ma a dabɔlen don i ka ala dɔn ni a ye Cheikh Tijan mɔgɔ ye ba fila di e ma don o don n'i ye ba fila bilalen i hakili bɛ jigin ba fila di b'a la e bɛ ba fila don kunkolo min na masa min y'o di e ma mun bɛ e ɲinɛ o kɔ jɔn o tuma i ka ala dɔn i ka segin ala ma kana kaba i yɛrɛ la sabu e tɛna asadu bonikilidataw bɔ asadu bonikilidata ale de tun bɛ misi minɛ k'a faga k'a wɔrɔ k'a sogo da ka yɛlɛ k'i jɔ a wolo kan ka kamalenkɔrɔw wele ko a ye na wolo in dufa ka bɔ sen kɔrɔ o b'a sama k'a bɛɛ tigɛ ka sɔrɔ a jɔlen don a pilasi la olu ma kaba e bɛ kaba mun na Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ko i tɛna kulu bɔ janya na e tɛna dugumakolo fa n'i sara i bɛna da sibiri de kɔnɔ mun b'i kaba i yɛrɛ la o kɔfɛ an bɛ an yɛrɛ di kira ma a k'an di ala ma ka an yɛrɛ di kira ma k'an di ala ma sabu anw sigilen don ko ala tɛ sɔrɔ ni kira tɛ in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah ala ko ne ala tɛ sɔrɔ nka ne ka da ye jumɛn ye o ye kira ye n'i donna kira ka so i donna ala fɛ yen ne ko an k'an yɛrɛ di an k'an yɛrɛ di kira ma a k'an di ala ma an bɛ di cogo di kuma in b'o de nɔfɛ sabu anw filɛ nin ye nin min na sisan ni zigi in na ni dɔnni ntanya tɛ i b'a dɔn k'a fɔ nin ye an ye ka ala ka baara dɔ sɛbɛntiya an filɛ sigi min na n'o ye mawulidu sigi ye cani an ka segin kuranɛ na dɔɔni n'u ko ko dalilu ti mawulidu la ni i ɲɛ datugura ni jo wulila dusukun na o ye écran fiyɛlen a ti yeli kɛ ala ko di kur'anu kɔnɔ i ka se ka kira yɛrɛ dɔn an filɛ nin ye sigili min na an karamɔgɔ bɔra sisan ne dɔgɔnin don si la nka n karamɔgɔ don dɔɔnin na a bɔra ka kuma sisan a kɔrɔ ka alakira fɔ dɔw sigilen i sigilen don n'o y'a sɔrɔ e tun bɛ connection kɔnɔ a bɛ komi kira jɔ min ɲɛfɛ ja an filɛ nin ye ka o min fɔ ja ala de ye o fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ ala b'o fɔ suratu jumɛn na sabangaw ka sura suratu saba ala ko di a ko muhamadu a fɔ u ye ko kul innama a'izukum bi wahidatin muhamadu a fɔ u ye ko innama a'izukum ne bɛna aw waaju bi wahidatin ni kelen dɔrɔn de ye kelen jumɛn ko don n bɛna aw waaju ni kelen ye an takumu lillahi ko a ka wuli k'a jɔ ala ye ka wuli k'a jɔ ala ye masna wa furada n'o y'a sɔrɔ an maa fila don ne ni e Tijani ko an sigilen don n'an sigilen don ko an ka wuli k'an jɔ
n'o y'a sɔrɔ an fila tɛ e kelen don walima ne kelen don ko an ka wuli ko k'an jɔ wulikajɔ ye jumɛn ye summa tatafakkaru n'a wulila k'a jɔ a bɛ min na ko a k'a sigi ko aw ka miiri tatafakkaru ko k'a sigi kɛ an miiri jumɛn na ma bi sahibikum min jinna a ka jɛ a jɛɲɔgɔn ye n'o ye kira ye ko fati ala ja ala ka laɲini ye mun ye ko don dɔ de kan ka ye adamadenya bolo o don ye don jumɛn ye an k'o don in ta k'o kɛ sigi ka don ye k'o kɛ miiri don ye k'an sigi k'an miiri alakira ko la mun ka sɔrɔ an bɛ se ka iktibasu kɛ kira la ka iktibasu kɛ a la ko kira in tɛ fatɔ ye k'i sigi ko k'i miiri a la i b'i miiri a la ni mun ye miiriya ye jumɛn k'i ka dɔ ta kira jogo la ka dɔɔnin da kira jogo la ayi kira bɛ min kɛ i bɛ se k'o kɛ wa i bɛ dɔɔnin de ta kira jogo la ka i yɛrɛ dilan ni o ye sabu kira ye dungare ye walakum fi rasulillahi uswatun hasana ko ye kira kɛ miiriwari ye k'a bila i ɲɛ i ka i yɛrɛ lajɛ ni yɔrɔ min tiɲɛna i b'o dilan i b'o réparer min ma kɛ kira ye o bɔ a la i ka sɔrɔ ka na ni kiraya ye o dɔ ye jumɛn mawulidu sigi nin an filɛ nin ye nin sigi min na an bɛɛ lajɛlen kan ka miiri bi ka dɔ ta kira jogo la ka wuli ni o ye kira jogo dɔ ye mun ye n ko don dɔ la kira sigilen don a bɛ ka wuli a bɛ ka yaala a nana sɔrɔ miskina dɔw bɛ yen dɛsɛbaatɔ u b'u ka dɛsɛbaatɔya dumunikɛ la kira ye foli di u ma o ko ya Rasulallahi ti bisimila wa i ka n'i bolo don anw fɛ dɛsɛbaatɔ ni anw don anw b'a fɔ n ko a ka ɲi n fara ayi ne falen don ou ko a barika kira ko n'i y'o fɔ k'i ye laluma ye n'i welela ko n'an ka dumuni kɛ k'e k'a fɔ k'i fara k'e ye laluma ye munna a ko dumuni min n'i bɛ k'o dun hinɛ de don ala ka hinɛ don ni maa y'i wele ka na hinɛ na hali n'i b'i bolo don ala ka dɔɔnin da o ta i kana kɛ laluma ye kira ka kumaw bi ten de a bɛ to k'a di an ma mun ka sɔn an k'an yɛrɛ lajɛ a la a ko lalo tamasiyɛn ko saba don ko saba don cani ne ni e jɛra an ma ɲɔgɔn ɲininka ɲɔgɔn tɔgɔ la fo ka n'an fara e ma ne tɔgɔ dɔn ne m'i tɔgɔ dɔn kira ko k'a fila bɛɛ laluma a filanan ye jumɛn ko maa ko n'an ka dumuni kɛ i k'a fɔ ne fara k'e ye laluma sabanan an b'o bila waati wɛrɛ la o tuma an bɛ yɔrɔ min fɔ o ye kira wele ko na an ka dumuni kɛ kira nan'i sigi ka na dumuni kɛ muso dɔ tɛmɛna o don muso in ɲɛ fara mɛn a siri tigɛ mɛn a ti maloko ma a ka sira ti ko la a ko Muhamadu i ka nugu juguya bɔra kulonkɛ la bi hali miskinaw ka dumuni e bɛ n'i sigi o fana fɛ jɔn olu ka dumuni i bɛ n'i sigi k'o dun Muhamadu ko a ko jɔnni ka jɔnya ka bon ka tɛmɛ ne ta kan jɔnni ye jɔn ye ka tɛmɛ ne kan Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad jɔnni y'i bɛɛ di Ala ma jɔnni sɔnna Ala ka jɔnya ma Ibrahim ko ana Khalilullah Musa ko ana Kalimullah Isa ko ana Ruhullah Muhammad ko da ko ana Abdullah ne de Ala ka jɔn ye jɔnni ka jɔnya ka bon ka tɛmɛ ne ta kan ko Muhammadu n'o don o tuma i tɛ dumuni dɔ di n yɛrɛ ma wa kira lajɛ lɔgɔma min b'a tɛgɛ a ko a b'o da muso tɛgɛ a ko kira ne t'o fɛ ayi ne t'o fɛ
kira ko bi mu fa ko min bi da kono ne b'o de fɛ kira o bɔ a da kɔnɔ k'a di an ma a y'o minɛ k'o dun ka taa saya se an ma kuma lankolon ma bɔ a ɲɛfɛ a da kɔnɔ kuma lankolon ma bɔ a da kɔnɔ bilen sabu ka d'a kan dumuni min nɔnna kira da kɔnɔ o dumuni a y'o de ja sɔrɔ ayi an karamɔgɔ ko kira kun ka nisɔndiya ka bon don dɔ la kira sigilen don burusi kɔnɔ arabu dɔ nana a nana nbegu di kira ma n'o ye raisin kira ye nbegu kelen tigɛ a y'o bila a da a y'a dun kira bɛ ka arabukɛ ɲɛda lajɛ a bɛ ka nisɔndiya a nana filanan tigɛ k'o bila a da kɔnɔ a bɛ ka nbegu filanan dun a bɛ ka nisɔndiya arabukɛ kɔni sigilen don sahabaw sigilen don u bɛ ka kira lajɛ u tora o la kira ye nbegu in bɛɛ dun k'a ban pewu olu ko bi an ye ka ko kura ye kira la bi min kun tɛ a jogo la ka nbegu bɛɛ dun a ma foyi di anw ma kira ma deli ka nin kɛ fiyewu kira ye arabukɛ fo arabukɛ nisɔndiyara o wulila ka taa arabukɛ taalen sahabaw ko ya rasulallahi bi an ye min ye i la an ma deli k'o ye a ko mun na a ko ne bɛ ka nbegu min dun wa ne ma fɛn di aw ma a ko ne m'a di kun min na n bɛna kun fɔ i ye sabu ne ye nbegu min ta n'i y'a dun n b'a sɔrɔ a kumunen don a man di n b'o to n da kɔnɔ n b'a dun n bɛ nisɔndiya cɛ fɛ k'a jira a la k'a fɔ i ye nbegu min di a ka di sabu ni ne kun y'a di aw ma n'a y'a dɔn a b'a fɔ nin man di walima a kumunen don wala kuma kira ti o fɛ nin ye kira jogo ye ka jogo dɔ di i ma kira la kira ye jogo saba ta an bɛna o saba di an k'an yɛrɛ lajɛ ni anw bɛ cogoya min na o jogow la don dɔ la Sayyidina Ali babu madinatil ilm kira ka dɔnni duguba donda i tɛ kira yɛrɛ dɔn ni Ali tɛ kuranɛ ko ten o dɔw ko bɛna lajɛ o bɛna kira lajɛ o ti a ye o de la o ko bɛna fɔ Sayyidina Ali ye ko kira mamuto anw ye Sayyidina Ali bɛ khalifaya la don min na cɛ saba kɛlen don k'i gulo bagan gɛnna dɔ la k'a sama ka n'a jɔ Sayyidina Ali ɲɛkun bilenna Ali nin ye anw fa fa an bɛ fɛ i k'a yɛrɛ faga sabu kuranɛ de ko an-nafsu bin-nafs n'i ye maa fa i yɛrɛ bɛ fa nin ye anw fa fa dɛ ala ko de ko walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab n'i ye maa fa i yɛrɛ ka fa n'o dɔnna e fɛ ko n'i ye maa fa k'i bɛ fa i tɛ sɔn ka maa fa k'i ka ɲɛnamaya bɛ o la Sayyidina Ali tɛna sɔn ka cɛ in fa n'a ma bayinatu kɛ ka dalilu gɛlɛn minɛ a ko yalima e y'u fa fa wa a ko ɔhɔn ne y'u fa fa i y'a fa ni mun ye a ko ne ye bagan gɛnna ye ne ka bagan donna a ka foro kɔnɔ a ye gabakuru ta ka ne ka bagan bugɔ bagan sara o gabakuru kelen ne yɛrɛ y'o ta k'o kɛ ka cɛ bugɔ cɛ yɛrɛ sara Sayyidina Ali y'a lajɛ o kuma i y'a dabɔ a kama i yɛrɛ k'an ka faga a ko Sayyidina Ali ne sɔnna n sɔnna fagali ma ne sɔnna fagali ma nka n bɛ layidu dɔ ɲini i fɛ n bɛ fɛ i ka ne bila ne tɛ yanga ye n ka taa n ka dugu la danaya dɔ kalifalen don ne ma ne ni n balimakɛ dɔ de bɛ yen an fa sara ka sanu to a bɛ ne bolo mara la n'i ye ne fa sanu ko bɛ tunu o tuma a to n ka taa o sanu di n ka segin Sayyidina miiri janyana Sayyidina Ali miiri janyana a y'i kunkolo kɔrɔta a bɛ ka sanfɛla lajɛ a bɛ sahabaw ɲɛda lajɛ jɔnni kelen bɛ yen k'o bɛna jɔ cɛ in ka jigiya kɔrɔ garanti kɔrɔ n'a ni min ɲɛ bɛna bɛn o b'a kunkolo suuli sabu n'i sɔnna garanti ma ni cɛ taara n'a ma segin i bɛ fa n'a ni min ɲɛ bɛna bɛn o b'a kunkolo suuli o y'u to la Abu Zar al-Ghifari
ako ana ya rasulallah ya amir al-mu'minina ana ya amir al-mu'minin ako imam ali ne bi jɔ a garanti kɔrɔ e bi jɔ a kɔrɔ ko ayiwa cɛ ma bisimila a ko Seydina Ali o kuma i bi tile 3 di yan n bɛ taa an ka dugu la n bɛ segin tile 3 kɔnɔna na u nana tile fɔlɔ tɛmɛ cɛ ma na sahabaw bɛ ka ɲɔgɔn ɲɛda lajɛ u bɛ ka Abu Zarri hinɛ minɛ ko nin bɛna fa o ka tile 2nan tɛmɛ cɛ ma na tile 3nan fo ka taa bɛn tilebɛnda la u bɛ fitiri da la dɔrɔn cɛ nan'i jɔ misiri kɔnɔ a ko Imam Ali ne filɛ e ye jɔnni ye min ye Abu Zarri kɛ garanti ye ka t'u ka dugu la n taara danaya in zɛki n balimakɛ ma ne nanen don i kan faga Seydina Ali y'i yɛlɛma a ko e cɛ anw di e dɔn maa t'i dɔn yan maa t'i bɔdugu dɔn e sɔnna cogoya di ka taa ka segin i b'a dɔn faali bɛ a la a ko ne siranna layidu kana boli ne siranna don dɔ la layidu kana boli kira mandenw cɛ la ne siranna o de ɲɛ Seydina Ali y'i yɛlɛma Abu Zarri la ye a ko ya Aba Zar e ti maa min dɔn i t'a bɔdugu dɔn e sɔnna cogoya di ka jɔ o garanti kɔrɔ a ko ne siranna jigiya kana ban صلوا على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد ne siranna jigiya kana ban adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ an jɔlen o yɔrɔ bɛɛ ninnu yɛrɛ jɔlen don nisɔndiyalen don u ko Seydina Ali anw y'a fara cɛ to yen i kana fɛn kɛ a la a ko mun na anw bɛ siran yafa kana na ban adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ o tuma anw bɛ cogoya di bi alhamdulillah n badenw nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ nisɔndiya min bɛ ali Imam Musa Fofana yɛrɛ la ani an ba minnu farala ɲɔgɔn kan ni nka u ka dɔrɔmɛw bɔ walasa nin baara in bɛ se ka kɛ cogo min an ka jɛ an k'olu kumakanw seereya alhamdulillah بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطاهرين الطيبين الحمد لله hakilina min y'a an bila ka baara in organiser a fɔlɔ ye musow yɛrɛ hakilina in bɔra musow yɛrɛ la hakilina in bɔra musow la ka da kan alakira ko jamana in kɔnɔ mawludu ko dogolen tɛ maa si la u fana y'a kanu 15 ans bugu si tɛ musow k'u fɛnɛ ka fara silamɛ jama kan jamana in kɔnɔ alakira ko ka se ka a ɲɛnɛmaya k'a wara ka dɔ fara kira kofɔli ani jamana kunkan kow fɔli la a kɛnɛ kan ani ka se ka duwawu kɛ jamana ye kuma bɛɛ an'u yɛrɛ hamina ko minnu bɛ yen ka se ka duwawu k'o la kuma bɛɛ n'u y'a organiser u bɛ fɛn min gɛlɛya ma o y'o ye o hakilina hakilila o de y'u bila la alakira o kɔfɛ ka duwawu kɛ jamana ye ani o sabanan ye mun ye ka duwawu k'u yɛrɛ an'u denw ye alhamdulillah folikan ni barikada min b'a anw bolo a fɔlɔ ye jumɛn ye an bɛ muso ninnu yɛrɛ fo k'u barikada ka da kan u ka nafolo min bi don a la ani u bolola hɛrɛ minnu bi don a la a filanan ye mun ye o bɛ kɛ sababu ye fana ni diinɛ laseli olu bɛ lase a sabanan ye jumɛn ye a u ye bonya da misiri ɲɛmɔgɔ minnu kan an ka alimami bɛ Amadu Tarawele ani misiri président ani komite jama bɛɛ lajɛlen a fɔlen olu fana bɛɛ sɔnna an b'olu fana fo k'olu barikada ka da kan olu sɔnna ka kɛnɛ di ka sira di musow ma u ka se ka nin baara in kɛ inshallah an nakun ye rasul de ko parce que n'ale tun tɛ an tɛ na donc n'ale nana o nisɔndiya dɔrɔn de b'an bila la an b'a a ka mawlud kɛ mawlud nin fana ne anw yɛrɛ kɔni bolo a ka kan kɛ don o don pour que k'a jira k'a diyara n ye ko ala ye rasul da ka anw da a kanu kosɔn o dɔrɔn de y'an bila la foyi t'an bolo k'u fo dɔrɔn mais an b'a fɔ de k'u ni ce u yɛrɛ ye u nana an ka fɛn ɲɛnamaya a diyara n ye mais u b'a k'u fana yɛrɛ de o fana bɛɛ rasul kanu de jira alhamdulillah
alhamdulillah badenw nin tun y'an ye Bamakɔ Kɛnzanbugu cité Juma misiri ba la Juma misiri min ne alimam Musa Fofana ale yɛrɛ ye alimami ye u ka mawludu san 2016 kɛnɛ kan ka deli Ala fɛ san caman ta Ala k'an sigi o kɛnɛw kan a kɛra ka hami minnu to an na a kumaba n'a misɛma Ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan ja ninnu bɛɛ lajɛlen lasera aw ma ni Sanba Kulubali ale ka dɛmɛ ye Ala kɛ hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. Ni sanu ni wariye donga more donga ka fusani sanu ni wariye kemine je share boyo isenze kemine je